ɲininkali min n'u y'a ɲininka o mɔgɔw dɔw ka sunkalo nafila olu tɛ kuranna jigi a kɔnɔ olu b'a ta duguma sɔraw da la ka taa k'u kala u ka tarawihi kɔnɔ bɛ cogo di baasi t'o la wajibi tɛ ko kuranna ka jigi tarawihi kɔnɔ wajibi t'o ye dɔɔnikɛbaaw ko fɛn kanunen de don ka kuranna ni alimami sera ka kuranna bɛɛ kala nafila kɔnɔ jama ka kuranna bɛɛ mɛn fɛn kanunen de don wajibi tɛ ni kuranna yɔrɔ yɔrɔ n'a y'a kala ka nafila baasi t'a la faqiraw ma tayassara min alquran ala ko fatiha kɔfɛ ko kuranna yɔrɔ min ka nɔgɔ anw ma a k'o kala o salli kana surunya dɔrɔn ni salli ka jɔsenw n'a ka wajibu tɛ dafa kana kɛ o ye dɔrɔn ka surunya sinon a ye kuranna yɔrɔ yɔrɔ ta hali n'a ma kuranna jigi wajibi tɛ fɛn kanunen de don ana utuna wara ntatu ni koro ke ana utuna wara ko alimami ni alimami mi tarawihi salli la ye arkan fula salli a wulila ka taa arkan sabanan na a ɲinana k'a kɛ arkan saba ye a ye tahiya kɛ ka salamu bila qabla ni bada b'a la wa ani ni alimami ɲinana nafila wulila ka taa arkan sabanan na mun b'a kan ni nafila arkan fula dafara ni alimami ɲinana a wulila ka taa arkan sabanan dɔɔnikɛbaaw ko hari n'a ye fatiha kalali de damina n'u ko subhanallahi wajibi a ka sagi ka sigi de hari n'a ye fatiha kalali de damina jakoya wajibi a ka sagi ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu kɛ a bɛ bada sujudu kɛ ahmad ibn hanbali ɲininkara ko nafila arakan fula ni mɔgɔ min ɲinana ka wuli ka taa arakan sabanan na ahmad ko jakoya ka sagi a ko a bɛ komi sɔgɔma farda a ko a bɛ komi a b'a jija kana telefoni ta kanto kuma la a ko a bɛ komi nafila fula n'a dafara ni wulila ka taa sabanan na n'u ko subhanallah ahmad ibn hanbali ko jakoya i ka sagi a ko a bɛ komi sɔgɔma farda arakan fula ni o dafara ni wulila ka taa sabanan na jakoya i bɛ sagi cogo min a ko nafila fana fula dafara ni wulila ka taa sabanan na u yi hakili jigi jakoya i ka sagi ni y'i dugu ka kontine k'a kɛ naani i ka salli tiɲɛna parce que cilen ko salatu layli masna masna a ko sufɛ nafila fula i bɛ salamu bila fula i bɛ salamu bila saba tɛ wala tarawihi la ni min ɲinana i wulila ka taa sabanan na hali n'i ye fatiha de kalali damina n'u ko subhanallah kana kontine dɛ i sagi ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila ka bada sujudu kɛ siɲɛ fila o de b'i kan bon ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kuranna ko i bɛ kuranna jigi ko wagatiw dɔw la e ko a tun bɛ kalan de la saliji ko e bɛ kalan na i ka saliji tiɲɛna yala i ka taa saliji ta de awɔ taa saliji ta parce que o ko kuranna i kana kuranna ta ni saliji t'i la n'i ye saliji ta ka kuranna ta i b'a kalan na ni saliji tiɲɛna kuranna kalan bila i ka taa saliji ta kura ye i kana sigi ka kuranna kalan wala yamassal qur'an illa tahira ko amuri bone hajami ka hadisa be ko mɔgɔ kana muga kuranna la fo a ka sɔrɔ sɛnɛyalen don bon ni kɔni mɔgɔ min ni a ye kabaru fɔlɔ kɛ n'a bɛ dɔ sara a ye kabaru fɔlɔ kɛ a bɛ tɛgɛ fila jigi o kɔfɛ k'u ta k'u bila disi kan n'i ye kabaru fili dɔrɔn i tɛgɛ tɛ jigi tuguni i b'u bila i disi kan
ko do ko ewa ko do be hadisa kon nan kariya ko ciden ka janaba ko cogo ubo oke ko subahu nati ko ke ko milla ko sile ko doni ke bawo nyin karandi na ni mugo ko esonna qur'ana ma ciden ka hadisa sahalen kele sikata hadisa min sahalela ni eyo lagosi iwe eyo onnan kariya iba no mo ye kafiriya de ni mugo banna ciden ka hadisa ma ima so ciden ka hadisa ma eye kafiri de parce que ma so qur'ana yere de ma ala ko ciden ma ma yantiqu li hawa in huwa illa wahyuha ala ko ciden te kuma na nin dumoy aye kuma fo wahawde do na cirama har ciden ka hadisa sale be ama fo na yere wahawde do ni e ma so ma ube shikarola ube betilenga ke noye ibe kafiriya de kabo silamiya kono e watigi ma so qur'ana yere ma fulo Ko ewa mugo dore ko ale be yoromi ko ale mami munum be ko fulan ka foya de bu bolo ko mi ale be sallu ko fe ka siranya de koso fitina siranya koso na sagira kata ka so abe saga ka sallilo ko be chobodi ko folo ka fo al mami e musirki e folo sabati nyino de la an ko mugo ku yere korosoma ka mugo labbo silamiya kono ka ke musirki ka ke kafiri saratu de bola bete o ke bagaye ka fo mugo dronya yete dere ube shikara la dromba kumba ke musirike mba ke fulanka fo mugo ye donc saratu debe mugo kerekerele ni ebo ke kafiri ka ke fulanka fo mugo fo ko salli o ko fe salli bila saratu de bola ani fo dankane ka sore ibolo kola bete o ke bagay donc an ko ni be mi fo ni fulanka fo ya sabar tera mugo min na haqiqa sallite saho ko fe o pe fulanka fo ya kumbaba ni musirkiya kumbaba sabatira mugo ma salli de te saha o kofe pew ikana sallo kofe de ibe salli ka sokono ibe salli o kofe de dewa at-taqiyatu ikraha mana jakwa ikarabali boloka ni ma salli a kofe anni ge kabo dugu kono ube ni ma salla kofe anni faga ube ni ma salla kofe anni kan na folo ciya e yere bado ni ma sallu kofe be tora dore lasima darurat ni dese ani karabali de bi salli o kofe ni sallira a kofe karabali boloka donc ni bora wala ibeta sagi ka sallika mais ni karabali bolote ate be ka salla a otigi kofe illa an tattaqu minhum tuqatan wala ala ko kafiri kuma ube kafiri ke wala ikana ke fo ni mugo minye kafiri kuma do fo ka kafiri ke wala de ko pour ki yere tanga ki yere kolosi ikanata ko jugu kila wala ni sirana kafiru doma ni ma kafir kuma fo uben torode ubilla jaba ubin faga uben ni ma kafir ke wala do ke ubin faga illa tattaqu minhum tuqata wala ibesiga kafir kuma fo la ka kafir ke wala ko la pour ki yere kisi donc ni be yoro min ni e man ninde ke pour ki yere kisi tora de la bella shima ube fitina de bella shima wala iba ke yere kisi kama me beta saki ka sallika me na ya soron nin tala kana salla ko fe bon comme min saloli susotika ko doba ko ni susotika fere saloli kanaka ka shebul sila bunte mi ako ni sisosi ko ni togo de sisoti na bi sen na ibe tamana ye sisoti togo bala abi sen na ibe saloli kaka ka fo aka febe wa ka giri o shebul sila bunte mi ko saratite de la cité qur'ana kono de la cité hadisa kono na ye sisoti fege yale ni sisoti fege bali na yo do sarati kono bunte me ko ni sisoti ko ni togo de sisoti asabati lembi sen kono ibe tamanaye saloli dagaraka
bo ko minye juma do an ko ni adma mi sigira kotubaka weleli min beke sanni fere kajo bo ko e ka demisenu munu juma ma wajibi ka muso munu juma ma wajibi ka e ka ulu to ko fe ka fere ko be chogodi aka soro be fere ke munu na juma ma wajibi ulu fanaka o garanti be bolo ni salli wala dai ka bitigi datu ikabitigi datu muso be se ka juma wajiba ma wajiba ka demiseni be se ka fere ka ko juma ma wajiba ka me munum be na sanni ke affectu o garanti be e bolo ko mo be na sanni ka fe juma ma wajiba minka fo na ya soro be muso dama cede la yere bado mo si tena sanni ka fe an ko fe fo kata juma jigini muso te mo si tena sanni ka fe ni demisen fitinote wala abese ka fere ke wala me ni o garanti te e bolo juma ika misiri ika bitigi datugu ikata juma la sanni fere kana ke kofe parce que be se ka fere ke mogo dola mogo mi juma wajibraka bon ni kuma joli de fo kuma kelen kono o do ko wulu be so de kono wulu be suntige ke so kono bo ko sete wulu ye ni wulu mu ka suntige so kono sete wulu ye donc nunu tara misira nu be suntige so o no musiri ka jafana ko abedda ko ka salli kari kono da ni ye kuma chaman de kuma kelen kono ambe min fo anye misiri sugu min fo misiri min ni mogo jora ka salli wole akambe chamancela mi korota bolo na ya asalli wole au bame ni o misiri sugu de do ayeta salli misiri de kono jakwa na ye chewuda ye bade woye misiri salli ya wajibi aka abeta salli misiri kono jibe misiri kono tamaro be abaka suntige na ya soro na ya ka suntige so kono atem mi farda soro misiri kono ayeta misiri kono ka daga suntige anyem chogoya min fo ni mogo jora misiri ka salli wala micro tabolo atigi kampana be chamancela na ye salli wala bame o misiri salli ya wajibi aka farda kana salla ko fe misiri la abeto misiri de la ka fara nyogon ka ko be jama salli kare kono o misiri to ya dawasa ate misiri salli bi ka boka ayeta salli misiri wala me na ya soro misiri sugute ani misiri kaja o misiri tali dawka wajibi wala apana pese ka ke jama ka salli Waalaikum salam. Waalaikum salam. Bon ko araka munun be nani min be salli fana kofe ani fula ko juma wakati ba soro salli fana madu juma wakati ni ebe juma salli fana te kaw salli fana kan nafila te wala salli fana kan nafila to wala o de ato ko juma damana nafila te juma nye damana nafila te juma bolo ni nani be salli fana de juma do salli fana te sallo foni mo mi ma wujura bila ima salli fana ima juma soro ibe salli fana sallo de la sino juma do salli fana te juma de birala nola donc juma fana salli te damana salli madima di ale manye damana nafila tanye foni nana misira la cidon ko ikafen salli ala min no ya kat sani al mami kana be se ka salli nafilatul mutlaqa nafila bilalen de be juma nye me sino damana nafila ta anye juma ko fede na kadibe arakan fula salli na kadibe arakan nani salli nafila be juma ko fede arakan fula be arakan nani me juma nye damana nafila kere kere len ta bolo me ni nana misira la hakke min no yare go salli sani al mami kana Waalaikum salam.
anga tirni den do holini afahame wa de ondita bo an kinyi medan du jabe tirni de tanabe gano garaja ka ken tirni anda tirni po sanda du jabe kaba keso tanabe gano gara pose ko ayati galela bo ko do ko ale ni ewa mogo do tumbe nyogona ko ale ya yere tige atigila bo ko yala o be to do yedala tige wa ko ale ko tigi man na be salamu bila nyogonga ko ay o yedala tige de ni salama fulate salamu bila nyogonga dro dala tige de woye bo ciden ko te daga salama fulay fi mo fenye tinya ko de akadda tige nyogona kateme tile sabaka oye haramu ye ako silama fula na ya datige nyogon na kateme tile sabaka jinya kola na asara na usara wala drabedo jannaba kono na sara wala bedo jannaba kono adar janna soro wala haramu do silama fula ku datige nyogon na jinya kola kateme tile sabaka donc ni silama fula te nyogon fo doro na benna o de dala tige wa alaikum salam wa alaikum salam ko ka salli fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn wa ni ujura bɛ a bɛ bɛn awɔ n b'a fɔ ko de fɔ ni ujura do salli fana ni lasara bɛ fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ taamadenya de la taamadenya i bɛ taama de la salli fana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jamu taqdim u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jamu ta'khir jamu taqdim ye juma ye a bɛ taama de la salli fana y'aw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mobili jɔra a yɛrɛ b'a dɔn n'a ma lasara fara ka lagasara b'aw sɔrɔ bolifɛn kɔnɔ donc a bɛ daga n'i ye salli fana salli i ka lagasara salli ka fara kan nin ye jamu taqdim ye bon n'a y'a sɔrɔ salli fana wagati de y'aw sɔrɔ bolifɛn kɔnɔ aw yɛrɛ y'a dɔn ni lagasara kɔni bɛna se bolifɛn bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ salli fana bila dɛ ni lagasara sera ni bolifɛn jɔra i b'a ni lagasara fara ɲɔgɔn kan u b'a fɛ nin de ma jamu ta'khir ni fula bɛ dagara taamaden ye ni yɛrɛ y'a dɔn ni fula la min ye nɔgɔya ye ka taa i ma i b'o kɛ wa alaikum salam bon ko mɔgɔ fula e ko kuma tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ de ya bon ko mɔgɔ fula ko kuma tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ ye dɔ in gosi min ye e gosi a sagera k'i datigɛ e la kuma bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni e bɛ kuma fɛ tuguni idfa billati hiya ahsan fa yajallaji bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hajjin ajib ala ko qur'ana kono akoni mogo ye kojugu ke ela e ka nyuman ke ka kojugu kumbe ni mogo ye kojugu ke ela e ka kojugu nyoni ni nyumai ni mogo ben ninge ala ko juguya bini mogo min cede juguya imbe yele makka ke balimaya na ko mogo site se ka nin bara ke ninye ni Europa tigute mogo site se ka bara ke nin jogoye ni sabali bagawte wal kadhibina li qayza wal afina lin nas wallahu yuhibbul muhsinin
ala ko ni mogo min dimina na ba yere mina abe ya fa mogo ma nunun tugula moy mogo nyuma ada be mogo nyuma de fe donc ebe ya fa ma ebe kuma fe wode kanyi alayhi salam koni mogo mi man qassana falaysa minna koni mogo mi nyan jam faytan doye yala atigi ke bora silamiya de kono ayi kabayra junubu de no uba fo nin dunun de ma hadisul wa'id hadisaw de kunna ti dro kankarita ye kankarita hadisa de nonu ye donc akorote koni mogo mi nye jam fanti ko kafirido akore toye jam faye junubu de kabayra junubu de do atigi ma bo silamiya kono ko yala bombo sidi ya haramu de bombo sidi le haramu ye majabi nani be benem baka ka bombo sidi wa ya haramu de ciden ko qasu sawariba wa afulha ako aye nunkoro siu aye gulu ko fe putige bombo si aye ya fama pew na togo dola ko qaliful majusa wara esiga kidike aranta kidike hay kiden ko hadisa dola ko bomboshi aye ya fama ka toy wa qaliful kuffar aka kafiru fon ko nyonya na togo dola qaliful majusa aka majuja ko fon ko nyonya wala bomboshi dili haramu de ya tebbe islamiyya sariyala akanti ko min ye itikafu ye ibese ka ke misiri la juma te salli misiri binawa doni ke ko akanyi ika itikafu ke juma misiri de la pour juma do ikana hatagiya kafo kata juma salli rowere anyuma ye de juma ewa ika itikafu ke misiri la juma be salli misiri bina men ni itikafu ke misiri kono juma te salli misiri bina fo juma do ikabo kata juma salli de wa alayhi salam ko ebe kafo chela ebe yoro dola yoro minu ebe mogo munu chela ka ala ko mambo ukalla da na fiye munun bu bolo nu ye kodo ke ela sisa nu ko kakkale alala alanya sirnya tola ube kale ni alaye ngaloyinka ka galoyin to bolo be kale ni alaye me ukalla da na fiye munun bu bolo nu ko kakkale ni oye na ya soro cinya to bolo ute kale na ya soro cinya to bolo ute kale nay ute so kakkale yala ka hakke dogu fe ni ko kakkale ni ala ube kale ni ala ngalonka men nu ko kakkale nu kala ran fute so kakkale yala iba fo kakkale nu kala dana fewnyella etinya maranoy ciden ko man kana halifan falyahlifu billahi aw yasud akoni mugomi ni tenya ni be kale ikale ni ala ubi kiddade ciden ko man halafa bi ghairi allah kidan ko man halafa bi ghairi allah faqad asraka akoni mugomi nyakali ni kali ni fi ngore minte alaye ye mushrik yake donc atebe kakali ni fi ngore minte alaye oye junubu ye oye haramu ye etu nyamara no ye infoti udeme wala taawanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyugonde be junubu ni yadala donc etu nyamara ni o kakali ni kala dana feñu ate daga ibu nyamara no ye donc ika hakke min fulani ne ka hakke te cinya nu kala ni ala yen galonga ke ka hakke cinya a cinya na cinya de kono mella gara yibi ka hakke so
koni misi bolo ute yoro kelena dobe Bamako dobe village kono ubu jate ko fara yongo ku jakabo ana ya soro misu marale unde do ubebe ta genni yoro de la fana beta genni yoro la ube sankuru kara beke genni yoro de la beta genni yoro de la au ube sang ufanchama ubake genni yoro de beta genni yoro de la kata dumunike kungo kono la kana umaralende bi bolo ni chogola marasandi sute donc mun hakke min bi bolo yaw hakke min bi bo rusula ni ede tayu beye iba beje fara jate ka fara nyonga ku jakabo bon kodo ko luka lube tugo menna ko almami dore tumbe o ya fale kate almami wore o fatura o ya almami wore biranola o farda salli ko fe alebe duawu dodoke ko abe duawu de ko abe daga wudu ko fale ko boywa ko na o ya fo anyana maso o ko akana ni amana ni delila o ba fale le na ya soro ahli le halli wal aqdi dugu kono aw de be ko siri ku foni aw bese ka boye ni akomana fe minye bide akapila amaso ahli le halli wal aqdi ko foni ni siri ni be ede bolo du aw de bolo dugu kono aw bese ka le boye kamo wore bila fitina te wuli silamanu nyogonche na bo parasila o joyoro ba o bolo dugu kono abe daga ka fale mais ni o joyoro te aw bolo dugu kono dugu kibariya be munum bolo ani alimamiya kibariya be munum bolo aka ko be wulu de bolo ko abe daga an kala delini sungalo koromani sungalo barika sungalo ye danfende sungalo ala ka danfe kalo de ala ka danfende do ko hari cide nyira te daga mo kala delini cide ka horomana barika janko sungalo ala ye bato munum bile ka sungalo kono tro sungalo ka horomana barika nyine munye ala bato tereti kalo de do bato kalo de aka hera na barika yode ika hera uka kono komi na hadisa kono ya baghil khair iqbil o ya baghi sar iqsir sungalo barika nyine horoma nyine yode hera nyine naw aya nyeshi aka hera uke bone nyine naw anu ko jugo kelaw aya bona ni nyine nawo awka dansirala aka kala sosoni alaka kutala kutatoy wala sungalo horomana barika o yede droka hera ka kono iki janto asunka kya chogola afarda sallu annafilahu afonna siriyahu sungalo horoma nyine na barika nyine yode me ateddaga ko ebe ala delini sungalo horomana barika wa alaykum salam Okoni mogomi etumbe tama sirada anko tama de sunga jibilenta ka ibe mide emmina ebe tama denya dela ina na dugu kono ina ni ka dugu kono tama denya bana tile kono nala e kanka munke doni ko ka kuma fulabala kuma folo tigun uko ni na tama den sera ka duma tile to kono iyeremina kabo dima iyeremina kabo minima kata fo ka tilepi ni nyakuma folo tigo e sungaro bonya koso wala horomana bonya koso iki yeremina tile to la tama den nyapana kuma folo na tigo ko ai ni ewa tile kun folo ni mini dagariye ni ujurai hari no ujura wulila tile to mini dagariye adumuni dagariye meika mini ni kadumuni kana ke mogonyana sungalo barika na horoma koso kana ke mogonyana ikata mini ikami yorola ikadumuni ke yorola ni mogotiye abdul minye bune usemina tumame rahimahullah ayen kuma fula fu aka kitabu kono majalisu saharu ramadan ako kuma sahalenye minye tama de tile tola ni nani ka dugula yeremina te wajibika ko abdullah ibn mas'ud ko mo miniti mini dagariye tile kun folo ko tile to fana mini dagariye
anta demba anta pili kara han ko Abdullah bin Mas'ud ko ni mo min ni tile tawa mini dagariye tile kun folola ko mini dagariye tile barla ban fanala ola buno semin ko kuma sahale nye minye yere minate wajibi ka me ni be dumuni ke kana ke mo nyana ha walim sal ha bo ko tama de abe dobo salli lade me ni tama de minye salli dafaru bo yika salli ka kene iye sunna de bila ala ye no ya mindi ani ciden ka sunna yedo soso me ka salli ka kene ika salli ka kene odi ya to Usman ibn Affan cide sallallahu alaihi wasallam aye dobo salli lade minna aye salli qasride bo Abubakar tire la salli qasrila Umar tire la salli qasrila Usman tile kun folo la ye dobo salli lade me Usman ka tile labaw aye salli dafa minna sebo sallira nofe aye salli dafa minna sebo sallira nofe donc tama den ka salli ke e wa fula o de sunna o de ala kan noyay me minya dafa ika salli ye sunna de to ye noyay de bila me ka salli ka kele alayhi salam agana ko ni tama de be tama de nya de la ena na dugu dola itara salli o dugu almamini jaman no fe e ba ke chokoti tama de ni e de sallira almamin no fe ni almami min be salli dafa e be salli dafa ite dogo salli la e be salli dafa ni e tama den de kera almami sani ka do salli la iba fo dugu mo wiye ne tama den de ne be arkan fula de salli be salamu bila ayere ba ka salli dafana yere Abdullah ibn Abbas akon ni nyeci den ka sunna de ni tama den de sallira alimamin no be min ba dafa iba dafa de ni e tama den de kera alimami be fula salli jama ma dafana yere awa dole ke ba ko hari na e nana tama den de misali la ina na ya soro safu salli fana arakan fula taraka edda benna salli fana arakan benna salli tama de har ne ya soro al-mamini jama'a salli fana rakam fulateme ena na be rakam fulal labandela yu salli al-mamin no fe wati wasa ko ciden ko wa ma darakitum fasallu wa ma fatakum fatiku ciden ko ni koni nana kaddo al-mamin de no fe ibbe na min na wo salli min tarakida min tarakida Sili tamara sili faiwa. Akoni benna min na iba sali ni min tara kita iba dafa wala ka kuma surunya doro ko mi koro ka ko chokola ka kuma surunya tama de ni sallira al-mami no fe min ba dafa iba dafa ni ede kera al-mami fura salli cide anana makka aka e wahiju laba anana makka atumbe salli ni makkan kawe na sallira ni jama'a cide mba fo e wa makkan kaw on yetama dende de ambe fula sallambe salamu bila nanye salamu bila aw munu ye makka sigi bagaw abaka salli dafana yere uninda sunnay subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk
ɲininkali min n'o y'a ɲininka ko mɔgɔw dɔw ka sunkalo nafila olu tɛ kuranna jigi a kɔnɔ olu b'a ta duguma sɔraw da la ka taa k'u kala u ka tarawihi kɔnɔ bɛ cogo di baasi t'o la wajibi tɛ ko kuranna ka jigi tarawihi kɔnɔ wajibi t'o ye dɔɔnikɛbaaw ko fɛn kanunen de don ka kuranna ni alimami sera ka kuranna bɛɛ kala nafila kɔnɔ jama ka kuranna bɛɛ mɛn fɛn kanunen de don wajibi tɛ ni kuranna yɔrɔ yɔrɔ n'a y'a kala ka nafila baasi t'a la faqiraw ma tayassara min alquran ala ko fatiha kɔfɛ ko kuranna yɔrɔ min ka nɔgɔ aw ma a k'o kala o salli kana surunya dɔrɔn ni salli ka jɔsenw n'a ka wajibu tɛ dafa kana kɛ o ye dɔrɔn ka surunya sinon a ye kuranna yɔrɔ yɔrɔ ta hari n'a ma kuranna jigi wajibi tɛ fɛn kanunen de don ana utuna wara ntatu ni koro ke ana utuna wara ko alimami ni alimami mi tarawihi salli la ye arkan fula salli a wulila ka taa arkan sabanan na a ɲinana k'a kɛ arkan saba ye a ye tahiya kɛ ka salamu bila qabla ni bada b'a la wa ani ni alimami ɲinana nafila wulila ka taa arkan sabanan na mun b'a kan ni nafila arkan fula dafara ni alimami ɲinana a wulila ka taa arkan sabanan dɔɔnikɛbaa ko hari n'a ye fatiha kalali de damina n'u ko subhanallah wajibi a ka sagi ka sigi de hari n'a ye fatiha kalali de damina jakuwa wajibi a ka sagi ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu kɛ a bɛ bada sujudu kɛ ahmad ibn hanbali ɲininkara ko nafila arakan fula ni mɔgɔ min ɲinana ka wuli ka taa arakan sabanan na ahmad ko jakuwa a ka sagi a ko a bɛ komi sɔgɔma farda a ko a bɛ komi a b'a jija kana telefoni ta kanto kuma la a ko a bɛ komi nafila fula n'a dafara ni wulila ka taa sabanan na n'u ko subhanallah ahmad ibn hanbali ko jagoya i ka sagi a ko a bɛ komi sɔgɔma farda arakan fula ni o dafara ni wulila ka taa sabanan na jagoya i bɛ sagi cogo min a ko nafila fana fula dafara ni wulila ka taa sabanan na u yi hakili jigi jagoya i ka sagi ni y'i dugu ka kontine k'a kɛ naani i ka sali tiɲɛna parce que ciden ko salatu layli masna masna a ko sufɛ nafila fula i bɛ salamu bila fula i bɛ salamu bila saba tɛ wala tarawihi la ni min ɲinana i wulila ka taa sabanan hali n'i ye fatiha de kalali damina n'u ko subhanallah kana kontine dɛ i sagi ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila ka bada sujudu kɛ siɲɛ fila o de b'i kan bon ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kuranna ko i bɛ kuranna jigi ko wagatiw dɔw la e ko a tun bɛ kalan de la saliji ko e bɛ kalan na i ka saliji tiɲɛna yala i ka taa saliji ta de awɔ taa saliji ta parce que o ko kuranna i kana kuranna ta ni saliji t'i la n'i ye saliji ta ka kuranna ta i b'a kalan na ni saliji tiɲɛna kuranna kalan bila i ka taa saliji ta kura ye i kana sigi ka kuranna kalan wala yamassal qur'an illa tahira ko amuri ko ne hajami ka hadisa be ko mɔgɔ kana muga kuranna la fo a ka sɔrɔ sɛnɛyalen don bon ni ko ni mɔgɔ min ni a ye kabaru fɔlɔ kɛ n'a bɛ dɔ sara a ye kabaru fɔlɔ kɛ a bɛ tɛgɛ fila jigi o kɔfɛ k'u ta k'u bila disi kan n'i ye kabaru fili dɔrɔn i tɛgɛ tɛ jigi tuguni i b'u bila i disi kan
ko do ko ewa ko do be hadisa kon nan kariya ko ciden ka janaba ko cogo ubo oke ko subahu nati ko ke ko milla ko sile ko doni ke bawo nyin karanni na ni mugo ko e sonna qur'ana ma ciden ka hadisa sahalen kele sikata hadisa min sahalela ni e yo lagosi iwe e yo onnan kariya iba no mo ye kafiriya de ni mugo panna ciden ka hadisa ma ima so ciden ka hadisa ma e kafiri de parce que ma so qur'ana yere de ma ala ko ciden ma ma yantiqu li hawa in huwa illa wahyuha ala ko ciden te kuma na nin duwai ayi kuma fo wahaude do na cirama har ciden ka hadisa sale be ama fo na yere wahaude do ni e ma so ma ube shikarola ube betilenga ke noye ibe kafiriya de kabo silamiya kono e watigi ma so qur'ana yere ma fulo